Ce flash vous est présenté par Technolabista et Acadie Informatique. ESG, École supérieure de gestion spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Actuellement, jabarani filawoko Mali kono Mali ko ka aw mana ke diɲɛ fan fan nga folin tan boye aw bisimila an ga bido kibaru kenega. Amanga bido kibaru damna ni jamana kono kuna fuli bitana do septembre kalo kile 26 san ba fla ani 22 Mali dolancela obje bis 26 mars konna la dolanci bolleno Mali ni Zambie de nyokote ame do ke ko ala kamaci kunce herela. Amita jamana kofe kibaru la binengera jamana ye mina ni mobili koro chama be fire yeno ka chaya alni o ya soro mobili nu fire li soro da ka bo benenka uma nga absika kololo chama la se uma fana Amita Chad Kaufeno Dien Mamoudou Tilemba mimbe ni amba wele ko Mohamed Saida Albelkani bitena do septembre kalo kle mugan woro samba fla ani mugan fla ya ira ka fo ko jalakili wale min bina alika ko aleta yere ni jalakili wale in kono dien kili blo nyema akilla njigila ni jalakili nunu taraka ale segere kabini samba fla tan saba wakati la e République du Centrafrique Kaufeno atun nom ne la Chad fintigila Kaufe kabi janvier kalo samba fla mugan kili wakati la Amanga bidon kibaru kunche ni yudisika ofeye bitena do septembre kalo kle mugan woro samba fla ani mugan fla muguchi kera yudusi école to dollar bi mina ni matan sababu nana anina ani ma mugan kele ni olu banala sika kun kele no ma mina ale ya ayre faga Nine tume dansigi anga bidon kibaru la amba foko aw kana nyina ko abonné anga plateforme na ni o Facebook Actuel Media, YouTube Actuel Media ou bien anga site internet ni o www.actuelmedia.net amba foko aw kambe dien watire. Ce flash vous est présenté par Technolabista et Acadie Informatique. ESG, École supérieure de gestion spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Maliden cɛma ani maliden musoma an ka jamana ɲɛmɔgɔw ni o y'an ka camancɛ fanga tigilamɔgɔw ye n'an b'a fɔ ko transition faamaw o ye hakilina dɔ ta démocratie a bɛ se ka don ba la cogo min na k'a kɛ ɲɛnɛbɔ yɔrɔ kelen ye ni u y'o o kolo in tɔgɔ da ko EDGE article 3 de la loi électorale a bɛ ɲɛnɛbɔ maa minnu fɛ ni o ye EDGE ye k'a fɔ a bɛ na représenter maa minnu fɛ jamana kɔrɔ ani jamana kɔ kan ale ni duguba kɔnɔ ani togodaw la ani bugudaw la ani kominiw la ani ambasadow la ani kɔnsilew la article 6 duguba kɔnɔ dugu kɔnɔ u bɛna maa minnu choisi o de ye maa 15 o mɔgɔ 15 mɔgɔ 8 o bɛ bɔ jamana marabagaw jamana fangabatigiw jamana tigibatigiw olu ka yɔrɔ maa 4 o bɛ bɔ an ka jamana politiki mɔgɔw yɔrɔ maa 7 o bɛ bɔ an ka société civile maaw yɔrɔ o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o ye maa 15 ye Article 7, nouvelle loi électorale. Ni y'a lajɛ an ka région na ani an ka district de Bamako kɔnɔ na duguba kɔnɔ ani an ka cercle la ani an ka commune kɔnɔ EDGE bɛna diriger maa minnu fɛ o ye maa 7 ye o maa 7 la maa 4 o bɛ taa pouvoir public yɔrɔ maa 2 o bɛ taa parti politique yɔrɔ maa 1 o bɛ taa société civile yɔrɔ fɛn min ye an ka lasigidenw bɛ yɔrɔ min na n'an b'a fɔ ko ambassade ani consul olu bɛ yɔrɔ min na an b'a fɔ ko maa 5 de bɛ taa o yɔrɔw la jamana kɔ kan o maa 5 minnu bɛ ta an b'a fɔ politiki mɔgɔw olu fɛnɛ ka maa 1 bɛ di o yɔrɔw la maa 2 o bɛ bɔ an ka société civile maaw olu yɔrɔ maa 2 dɔɔni o bɛ bɔ an ka jamana marabagaw olu yɔrɔ article 22 nouvelle loi électorale jumɛn yɛrɛ de ye kalafili ɲɛnɛbɔ tɔn kura EDGE ni ye k'o walawala k'o ɲɛfɔ o ka faamu mɔgɔ si tɛna bɔ kɔfɛ k'i bɛna hakilina dɔ di tari k'a fɔ k'i bɛna baara kɛcogo dɔ fɔ min tɛ ni maa ninnu cɛ la wa min tɛ nin kulu ninnu ka hakilina ye o kulu tɛ taa ka baara kɛ kalafili baara la ne maa min bɛ fɛ ka don kalafili la i bɛ taa sɛbɛn bila ni maaw de fɛ yen wa ka kalafili baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a organiser ka sɛbɛnw ta k'a lase a laseyɔrɔ la a bɛɛ bɛ kɛ ni maaw de ye wa ka tila tuguni ka jaabi
baaraw k'a fɛsɛfɛsɛ k'a bɔ k'a di jaabi kun fɔlɔ ani jaabi kun filanan ani jaabi laban mɔgɔ si tɛna baara kɛ ni ni maaw tɛ o fɛnɛ fɔlen don ni o de ye artikili 4nan ye k'a fɔ mɔgɔ si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ k'i bɛna hakilina dɔ ta n'i tɛ nin kulu in kɔnɔna la k'a yira tuguni kalafili bɛna kɛ ni minɛ minnu ye kalafili bɛna kɛ ni minisiriso min ka yamaruya ye kalafili bɛna kɛ ni formation minnu ye ani baara o baara ye o bɛna bɔ minisiriso min yɔrɔ ka se ka eji dɛmɛ a ka kalafili organiseli la o de ye ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation. Article 5 de la nouvelle loi électorale kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ maliden cɛman ni maliden musoman k'i sen donna kalafili baara organiseli la o don n'o wagati i tɛ se k'a fɔ k'i b'a fɔ k'i bɛ baara kɛ tɔn dɔ ye tari k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ i yɛrɛ ye tari k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ i sagoya la o ye don ye a n'o ye wagati min couleur man ka ye mɔgɔ la i kan ka kɛ neutre de ye o ɲininen don fɛnɛ a ɲɛnabɔbaga bɛɛ lajɛlen fɛ